Na video tɛmɛnen na kuma la kolotuguda dimi kan n'an b'a wele tubabukan na arthrose. O kɔnɔna na kumara kosɛbɛ senkuruba dimi kan ni a bɛ wele arthrose du genou walima gonarthrose. O video kɛlen kɔfɛ n'o kɛra sibiri tɛmɛnen mɔgɔ caman ɲini fɛ k'a fɔ ko a ka d'olu ye senkuruba dimi b'olu la a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nka olu t'a dɔn a bɛ nɔgɔya cogo min na. Video kɔnɔna na n y'a ɲini k'a fɔ n ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ n k'o kanunen don kosɛbɛ nka caman ɲini fɛ k'a fɔ n bɛ se ka video kɛ farikolo ɲɛnajɛ kan cogo min na walasa u bɛ se k'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na ka d'a kan senkuruba dimi bɛ minnu na n'u k'u bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ a b'u degun kosɛbɛ a bɛ na ni tɔɔrɔya caman y'u kan u t'a dɔn a farikolo ɲɛnajɛ bɛ kɛ cogo min na. Komi an b'a dɔn farikolo ɲɛnajɛ ale nafa ka bon kosɛbɛ kɛnɛya ma ani fana senkuruba dimi a bɛ se ka caman b'o la a bɛ se ka sababu yɛrɛ n'o bɛ nɔgɔya joona kosɛbɛ. Nka mɔgɔ caman t'a dɔn farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ n'a sɔrɔ ni senkuruba dimi b'i la. O kama nin video in kɔnɔna na n bɛna ɲɛfɔ i ye i bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ sugu minnu kɛ walasa ni senkuruba dimi b'i la a bɛ se ka caman bɔ a dimi na cogo min na ani fana a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ fana ye ka e fari ko lafiya ani ka fari fana fɛgɛya i kan. N bɛna farikolo ɲɛnajɛ suguya 15 min'o de fɔ ye nin video in kɔnɔna na. An ka daminɛ e ka to lajɛli la fo ka taa fɔ a banna. Farikolo ɲɛnajɛ min ni min'o ɲɛfɔ ye nka n'a sɔrɔ i b'an ka video tɛmɛnen lajɛ n ye min kɛ senkuruba dimi kan i bɛ se k'o lajɛ walasa i ka se k'a dɔn senkuruba dimi yɛrɛ ye min ye. I bɛ se k'o lajɛ n ka video kɔnɔna na. Lien filɛ sanfɛla la i bɛ se k'o bitɔn in ta walasa i bɛ se ka video lajɛ walima i bɛ don ka video kɔnɔ i bɛ se k'a lajɛ. Senkuruba dimi ale ye dimi ye dimi bɛ kɛ sen na kosɛbɛ ni kolomɛrɛnin bɛ senkuruba la ni o fanga bɛ dɔgɔya walima o yɛrɛ bɛ se ka tiɲɛ o la n'o kɛra a fɔ ko senkuruba dimi nka a bɛ sɔrɔ cogo min na ani i bɛ se ka min kɛ i bɛ se k'o lajɛ video tɛmɛnen na. Komi n y'a f'i ye cogo min na nin video in na n bɛna ɲɛfɔ i ye e bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ sugu min kɛ min ni mɔgɔ caman t'a dɔn. O farikolo ɲɛnajɛ ye o fɔlɔ a ka nɔgɔn kojugu i b'i sigi sɛsi kan a kɛcogo caman bɛ yen n bɛna 15 min f'i ye diyagoya tɛ k'a fɔ i k'a daminɛ i b'a fɔ ne bɛna daminɛ cogo min na i yɛrɛ bɛ se k'a kɛ a bɛ ɲɛ i ma cogo min na min bɛ se k'i lafiya. A ka nɔgɔn nka i ka a kɛ dɔrɔn o de ka ɲi walasa i bɛ lafiya cogo min na. A fɔlɔ fɔlɔ n'i y'i sigi i b'a fɔ ne sigilen filɛ cogo min na nin i b'i sigi k'i kɔ tilen i sigilen i sen fila in o min bɛ duguma i kinifɛ sen i b'a daminɛ o la ka na numanfɛ sen na walima numanfɛ sen ka na kinifɛ sen na i bɛ se k'o kɛ fo ka se seconde 30 ɲɔgɔnna ma. N'i sigilen don tantɔ a la i b'i sen kɛ tantɔ i b'a kɔrɔta k'a jigin k'a kɔrɔta k'a jigin. Nin kɛli a ma gɛlɛn a ka nɔgɔn nka n'a sɔrɔ i sen b'i dimi i bɛ se ka dimi dɔ dɔn i senkuruba yɔrɔ la nka i k'a kɛ hali n'a kɛra seconde 30 ɲɔgɔnna ye nka ni seconde 30 n'o ka ca i ma i bɛ se k'a kɛ seconde 10 walima seconde 20 ɲɔgɔnna ye nka n'i se ka kɛ seconde 30 o de ka ɲi. I b'a kɛ ni sen na cogo min na n'i tilala i b'a kɛ sen dɔ in fana na o cogoya la i b'a fɔ a filɛ cogo min na nin o ye fɔlɔ ye. Filanan min n'i bɛ se k'o kɛ i sigilen i b'a fɔ i filɛ cogo min na nin i b'i tilen k'i kɔ tilen k'i sigi ka sɛsi min n'i sigilen don kan k'o minɛ tantɔ o la i b'i sen fila i b'a kɔrɔta ɲɔgɔn fɛ k'a jigin i b'a fɔ n filɛ ka ye cogo min na nin. Nin kɛli ale nafa ka bon kosɛbɛ sen fasa ninnu ani kinberekuru yɔrɔ in olu fasa minnu bɛ yen nɔ a bɛ kɛ sababu ye n'a b'olu magaya n'a bɛ kolo sinsin fana walasa sen kolo yɔrɔ dimi bɛ yɔrɔ min na a bɛ se k'o lafiya n'a bɛ fasaw magaya ka bɔ bɔgɔra kolo la ani fasa min bɛ tɔgɔyɔrɔw la ka na fɔ sen na a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen magaya. Donc ale kɛli la i bɛ se k'a kɛ fana fo ka se seconde 30 ɲɔgɔnna ma walima i b'a compter 1 2 fo ka se 10 ɲɔgɔnna ma walima n'i fanga bɛ se ka se ka dan yɔrɔ min ma. I kana jagoya n'a sɔrɔ dimi ka bon i kan n'i sɛgɛnna ka dan yɔrɔ min na i bɛ dan yɔrɔ la hali n'a kɛra 2 ɲɔgɔnna de 3 ɲɔgɔnna i kana décourager i bɛ to k'a kɛ o cogoya la. Don wɛrɛ i bɛ se k'a kɛ fana n'i bɛ to k'o kɛ a ka ɲi i ma kosɛbɛ. A sabanan i b'i sen to nin cogoya la i sigilen k'i tilen halisa i bɛ sen kɛ tantɔ n'i y'a kɛ tan
i b'a da duguma a dalen duguma ka kilen i b'i sen kɛ tan senkuru woro in tɛ bɔ a ɲɔ la mais senkuru yɔrɔ ani gɛnɛkala kana sen na olu de b'u ɲɔ la i bɛ sen don kɔnɔna na i b'a bɔ kɔfɛ i b'a don kɔnɔna na i b'a bɔ kɔfɛ i b'a kɛ tan voilà i b'ale fana kɛ fo seconde 30 ɲɔgɔn na i b'a ko sen na i bɛ ka na kɛ sen dɔ in fana na i b'a kɛ tan i b'a don kɔnɔna na k'a bɔ i b'a ye k'a fɔ ka taa sen tabara la ka na gɛnɛkala la ka na kinbirikuru la olu de b'u ɲɔ la woro tɛ bɔ a ɲɔ la i b'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na kɔnɔna kɔfɛla kɔnɔna kɔfɛla a naaninan min n'i bɛ se k'o kɛ i b'i sigilen to k'i tilen halisa i b'i sen kɔrɔta i bɛ sen kelen kɔrɔta i b'a kɛ tan i bɛ nin kɛ fɔ seconde 30 ale ka ɲi kosɛbɛ a b'a to sen worobu ninnu ka na sen fasaw la ani ka na kolotuguda ninnu na a bɛ ɲɛ olu bɛɛ lajɛlen a b'a to olu fasaw ani kolo bɛ sinsin a b'u magaya fana i b'o kɛ sen dɔ in fana na o cogoya kelen na i b'a kuru i bɛ sen kilen sen kana kuru k'a kɛ tan k'a kilen voilà sen tabara de bɛ don ka bɔ voilà i b'a kɛ nin cogoya la a duurunan n bɛn'o ɲɛfɔ i ye nka an bɛn'o kɛ an jɔlen duurunan min i bɛ se k'o kɛ i jɔlen i b'i sen i b'a kuru ka na kɔfɛla la bon n'a kɛli ka gɛlɛn i ma i b'a fɔ ne jɔlen filɛ jɔ n'o ka gɛlɛn i ma i bɛ se k'i tɛgɛ da fɛn dɔ la i b'a fɔ a filɛ cogo min na i b'a lajɛ tantɔ i b'i sen kuru i b'a foni i b'a kuru i b'a foni i b'a kɛ nin cogoya la i bɛ se k'o kɛ seconde 30 ɲɔgɔn na i b'a k'o sen na i bɛna kɛ sen dɔ in fana na i b'a kuru i b'a foni i bɛ nin kɛ seconde 30 ɲɔgɔn na ninnu man gɛlɛn i bɛ se ka kɛ hali i ka so kɔnɔna na i bɛ se ka kɛ biro kɔnɔnaw na i bɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la i mago tɛ yɔrɔba la k'a fɔ i bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na hali siso yɛrɛ kɔnɔ i bɛ se k'a kɛ a ka ɲi kosɛbɛ i ka kɛnɛya ma a ka ɲi senw ma a ka ɲi fasaw fana ma filanan min n'i bɛ se k'o kɛ i bɛ jɔ nin cogoya la i bɛ sen bila ɲɛfɛ n'i ye nin bila ɲɛfɛ i bɛ jigin i bɛ wuli i bɛ na walasa i ka se k'a faamuya lajɛ a bɛ kɛ cogo min na n'i jɔlen don tantɔn cogoya la i bɛ sen bila i b'a kɛ tan sen tɛ kuru i b'a tilelen to nin cogoya la i bɛ jigin i b'a kɛ tan i bɛ wuli i b'a kɛ tan i bɛ wuli i bɛ sen dɔ in fana ta k'o cogoya kelen na i b'a kɛ tan i bɛ wuli i bɛ se k'o fana kɛ fo seconde 30 walima i yɛrɛ b'a compter 1 2 fo siɲɛ 5 walima siɲɛ 10 ɲɔgɔn na i fanga bɛ se min na mais i kana a diyagoya n'i sɛgɛnna ka dan yɔrɔ la i bɛ dan yɔrɔ la o kɔfɛ n'i mɛnna o la ni i bɛ k'o kɛ n'o tɛ ka digi la i bɛ se ka dɔ fara a kan tuguni wolonfilanan min n'i bɛ se k'o kɛ n bɛna o ɲɛ yira i la o bɛ kɛ cogo min na ka da i kan k'i sen da fɛn dɔ de kan i yɛrɛ b'a lajɛ fɛn min ni a man jan kosɛbɛ n'i yɛrɛ fanga bɛ se ka dan yɔrɔ min na ne bɛna misaliya ta nka i diyagoyalen tɛ k'a kɛ ni jɛnya ɲɔgɔnna ye i bɛ se k'a kɛ hali ni dugumala ɲɔgɔnna ye fɛn fitinin dɔrɔn wala i yɛrɛ fanga bɛ se ka dan yɔrɔ min na n'a ka di i fana b'a kɛ nin ye n'a sɔrɔ a tɛ digi i yɛrɛ la n'i kana kɔni a diyagoya k'a kɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka digi i la i b'a kɛ dɔrɔn fɛn ye fɛn min n'a t'i degun kojugu i b'a kɛ nin cogoya la i bɛ sen da a sanfɛ n'i sen da o sanfɛ donc maintenant i bɛ sen to nin cogoya la o la i bɛ na o la i sen jukɔrɔla ye n'o ye yan yɔrɔ ye sen kɔfɛla in ale tɛ to duguma o bɛ kɔrɔta i b'a fɔ nin filɛ cogo min na o bɛ kɔrɔta nin cogoya la o la i bɛ sen da tan n'i sen da tantɔ i bɛ na i bɛ i tɛgɛ fila da nin kan k'a sinsin o kan i b'a kɛ tan kelen voilà i b'a kɛ nin cogoya la i bɛ se k'o fana kɛ fɔ seconde 30 ɲɔgɔn na walima i yɛrɛ b'a compter i b'a kɛ sen kelen na i bɛ tila ka kɛ sen dɔ in fana na nin cogoya kelen na voilà mais i bɛ sen bila ka na kɔfɛ dɔɔnin k'a kɛ nin cogoya la o la i b'a kɔrɔta ka jigin i b'a kɔrɔta ka jigin a seginna min n'i bɛ se k'o kɛ o filɛ nin ye i b'a kɛ nin cogoya la i bɛ tɛgɛ kɛ tan tɔ i bɛ jigin ka wuli i b'a kɛ tan voilà i bɛ se k'o kɛ fana seconde 30 walima i b'a compter kelen fila nka i b'i jɔ ka ɲa i b'i sen kɛ tan sen tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na ka kɛ i b'i sen mabɔ ɲɔgɔn na ka bɛn i ma walasa fari bɛɛ ka kilen ɲɔgɔn ma o la ni fari bɛɛ kilenna ɲɔgɔn ma i bɛ sɔrɔ k'a kɛ ale nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan kɔkolo senfasa ninnu worofasa worobu ani tɔgɔ ninnu ka na dɛsɛ la ka na kinbirikuru la a bɛ kɛ sababu ye ka olu bɛɛ sinsin ani fana k'u fasaw magaya ni dimi b'u ka tagali ɲɛfɛ i bɛ to k'a kɛ a bɛ kolo sinsin dimi ninnu a bɛ se ka camanba b'o la a kɛ wagati a bɛ se ka digi la dɔɔnin sɔnni i ka digi a la nka tagali ɲɛfɛ i b'a ye i bɛna kɛ a tɛ foyi tiɲɛ
a b'a to fana fari bɛ lafiya fari bɛ fɛgɛya walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ. A kɔnɔntɔnnan n bɛn'o ɲɛfɔ i ye nka n t'o kɛ jɔlen n bɛna n sigi duguma walasa e ka se k'o faamuya. I bɛ se ka kɛ tapi dɔ kan walima i bɛ se ka kɛ fɛn yɛrɛ kan fɛn min ka nɔgɔ i yɛrɛ ma a mana kɛ fɛn o fɛn. A kɔnɔntɔnnan i bɛ se ka min kɛ i b'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na i bɛ se k'i sigi nin cogoya la i b'a fɔ n y'a f'i ye fɛn min don farikolo ɲɛnajɛ sugu min don a mago tɛ yɔrɔba la i b'a fɔ ne sigilen filɛ yɔrɔ min na i ka so kɔnɔna na i si so kɔnɔ i bɛ se ka kɛ nin cogoya la. I bɛ sigi nin cogoya la i bɛ i sen jukɔrɔla n'o bɛ bɛn i kinberekuru yɔrɔ ma dimi b'o yɔrɔ min kan i b'o bɔ a ɲɔ la nka a bɛ bɔ a ɲɔ la cogo min na n bɛ n'o ɲɛfɔ i ye o bɛ kɛ sababu ye a dimi bɛ se ka da ani fana tagali ɲɛfɛ tɔɔrɔ min b'a kan fasaw bɛ magaya kolo bɛ sinsin ni a bɛ se ka ɲa tɔgɔkolo kana bɔgɔra kolo la kana fɔ sen fasa ninnu fo kana olu bɛɛ lajɛlen na i b'a kɛ cogo min na i bɛ fɛn dɔ ɲini a kɛra serviette ye walima kungorodonna walima i yɛrɛ bɛ se ka fini dɔ meleke ɲɔgɔn na min bɛ se ka i sen kɔrɔta dɔɔni i b'a fɔ ne filɛ nin sa serviette filɛ n bolo nin serviette filɛ voilà donc serviette i bɛ se ka serviette fila da ɲɔgɔn na k'a da ɲɔgɔn na nin cogoya la voilà donc n'i y'a da ɲɔgɔn na nin cogoya la voilà donc a filɛ voilà donc i bɛ serviette i bɛ se ka kuru i b'a kɛ tan i ɲɛ b'a la i b'a kɛ tan voilà k'a kɛ tan i b'a kɛ tan voilà i b'a kuru nin cogoya la a man gɛlɛn quoi i ɲɛ b'a la cogo min na i b'a k'o cogoya la dɔrɔn voilà donc i b'a kuru nin cogoya la n'i ye serviette kuru a bɛ kɛ nin cogoya la voilà i b'a fɔ n y'a kuru cogo min na n'i y'a kuru i bɛ se k'a don sen jukɔrɔ voilà i b'a don sen jukɔrɔ n'i y'a don sen jukɔrɔ i b'a kɛ tan tɔ i sigilen i bɛ sen i b'a sinsin a kan i b'a fɔ ne sen filɛ nin ye sa a tilennen filɛ ka nin mais i b'a sinsin a kan n'i y'a sinsin a kan i b'a ye an bɛ kɔrɔta dɔɔni i b'a sinsin a kan k'a digi a kan quoi i b'a digi a kan i b'a kɛ i bɛ to k'o kɛ i b'a kɔrɔta i b'a digi a kan a tɛ kɔrɔta kosɛbɛ mais i b'a digi a kan i b'a digili min k'a kan o de ka ɲi kosɛbɛ fasa minnu bɔra ka taa bɔra kolo yɔrɔ la fasa minnu bɛ yen ka na bila fɔ sen jukɔrɔla yɔrɔ la o fasa ninnu a b'olu lasama o de ka ɲi sen ma kosɛbɛ i b'a kɛ nin cogoya la i bɛ se k'o kɛ fɔ seconde 30 n'a ka di fana n'i tilal'o la fana i bɛna kɛ sen dɔ in fana na i bɛna kɛ sen dɔ in fana na o cogoya kelen na nka n'i y'a dɔn ni ko nin ka nɔgɔ i ma fana k'i bɛ k'a kɛ i tɛ k'a dɔn i yɛrɛ la a tɛ ka digi i la i bɛ se k'a kuru tuguni walima i b'a kɛ fini min ka bon kosɛbɛ i b'a kɛ fini min ka bon kosɛbɛ i bɛ se k'a kɛ o cogoya fana na voilà donc n'i ye kɛwale min ka ɲi nɔ kosɛbɛ senkuruba ma voilà donc tanna min n'i bɛ se k'o kɛ i sigilen nin cogoya la i bɛ da i b'a fɔ n dalen filɛ cogo min na ni tantɔ n'i dalen don tantɔ n'a ka di i b'a k'i dalen n'a ka di i b'a k'i sigilen mais ne bɛ sigilen dalen de fɛ kosɛbɛ voilà donc i dalen tantɔ cogoya la i bɛ sen kuru i b'a kɛ tan i b'a kɛ nin sen na i bɛna kɛ sen dɔ in fana na tuguni i b'a kɛ nin cogoya la mais n'i y'a dɔn o ka gɛlɛn i ma k'a fɔ dali ka gɛlɛn i ma fana i bɛ se k'i sigilen to fana i bɛ sen kuru i b'a kɛ tan o de ka nɔgɔn kosɛbɛ mɔgɔ caman ma surtout mɔgɔkɔrɔba minnu komi senkuruba dimi a ka ca mɔgɔkɔrɔbaw la kosɛbɛ mɔgɔkɔrɔba minnu ne filɛ ka min kɛ n'i tɛ se k'o kɛ i b'a kɛ nin cogoya la i b'a kuru i b'a foni i bɛ se k'o kɛ seconde 30 ɲɔgɔn na i b'a kuru i b'a foni i b'a kɛ nin sen na i bɛ ka kɛ nin fana na ale ka ɲi senkuruba worobu worokolo ani tɔgɔkolo ani kɔkolo a ka ɲi nin bɛɛ lajɛlen ma i b'a kɛ nin cogoya la 11 na ne bɛ se k'o min kɛ i bɛ da o kɔni na a tɛ ɲa f'i k'i da de voilà n'i da i bɛ sen kɔrɔta i b'i sen yɔrɔ minɛ i bɛ tɛgɛ fila don ɲɔgɔn kɔnɔ i b'a kɛ nin cogo la i bɛ crochet kɛ n'i tɛgɛ fila don ɲɔgɔn kɔnɔ sen kɔfɛ i b'a kɛ tan i bɛ na n'a ye fɔ yan yɔrɔ la fɔ senkuruba yɔrɔ la n'i nana ye senkuruba yɔrɔ la i b'i sen kuru i b'a foni i b'i kunkolo da i bɛ sen kuru i b'a foni a kan ka kɛ 90 degré de la i sen kan ka kɛ 90 degré a man ka na kojugu a man ka bɔ kɔfɛ kojugu a kan ka tilenni voilà k'a fɛn dɔɔni a 90 degré ka sɔrɔ ka sen tɛgɛ crochet k'a don k'a kɛ tan tɔ nin fana tɛ tilen ka na fɔ sanfɛ i b'a kɛ nin cogoya la voilà i b'o fana kɛ sen na i bɛ ka kɛ sen dɔ in fana na tuguni voilà donc i b'o fana kɛ fɔ seconde 30
walma i b'a ba compter hayam ka di yɛrɛ ye o bɛ kɛ o cogoya la a tan filanan min i bɛ se k'o kɛ i b'i da n'i da i bɛ sen fila i b'o kuru k'a kɛ nin cogoya la à 90 degrés toujours 90 degrés voilà donc i b'i n'a ka di i b'i tɛgɛ da tan walima i b'i tɛgɛ kɔrɔta ni min ka nɔgɔ i ma nin de ka ɲi kosɛbɛ mais n'o ka gɛlɛn ma i bɛ se k'i tɛgɛ da i b'a kɛ nin cogoya la i b'i kɔ kɔrɔta k'a kɛ tan tɔ kelen voilà n'a ka di i b'a compter n'a ka di i bɛ chronomètre k'a la fɔ 30 secondes i b'a kɔrɔta kosɛbɛ o de ka ɲi ka kɔrɔta kosɛbɛ voilà mais ni ka gɛlɛn i ma fana i b'i tɛgɛ da k'a kɛ tan tɔ voilà k'a kɛ tan tɔ i b'a fɔ i ɲɛ b'a la cogo min na voilà n'o fana ka nɔgɔ i ma kojugu yɛrɛ fana i bɛ se ka sen kelen i b'o da kelen sanfɛ i b'a kɛ nin cogoya la voilà i bɛ wuli walima i b'a kɛ tan ka wuli voilà donc i b'a kɛ sen dɔ in fana na o cogoya kelen na i bɛ wuli voilà donc a bɛ k'olu cogoya de la i bɛ se ka kɛ chance kelen chance fila fo ka se chance saba ma aw yɛrɛ ɲɛ b'a la i mɔgɔ wɔsi dɛ a ma nɔgɔ mais i ye courage ta i b'a kɛ a ka ɲi nɔ kojugu tan sabanan min ne bɛ se k'o kɛ i bɛ da nin cogoya la i b'a fɔ n filɛ cogo min na nin i bɛ fila da duguma k'i tɛgɛ tilen voilà donc i bɛ sen kuru i b'a foni i b'a kuru i b'a foni voilà donc i b'a kɛ nin cogoya la ale bɛ fasa min bɛ bɔgɔra yɔrɔ la ka yɛlɛ fɔ sanfɛ ka na kɔkolo la ka na fɔ tɔn yɔrɔ la fasa min bɛ yen a b'o sama voilà a b'o magaya voilà donc a bɛ flexibilité nɔgɔya kosɛbɛ donc ale nafa ka bon yɔrɔ la i b'a kɛ tan voilà i bɛ se ka kɛ 30 secondes walima i b'a compter haya min ka nɔgɔ i yɛrɛ ma a tan naaninan min ne bɛ se k'o kɛ n bɛna wuli ka n jɔ k'o tɔ yira i la i b'i jɔlen to i ɲɔ la a man gɛlɛn yɛrɛ i b'a kɛ tan tɔ k'i sen k'a kɛ tan tɔ i b'a kɛ tan voilà droite gauche droite gauche i b'o kɛ fɔ seconde 30 ɲɔgɔn na voilà donc n'i y'o kɛ o kɔfɛ i b'a kɛ sen dɔ in fana na droite gauche droite voilà sen bɛ na ka na dan yɔrɔ la i sen yɛrɛ mana dan yɔrɔ min na après o kɔfɛ i bɛna bila yan i b'a kɛ ten tɔ ka sɔrɔ i ma bɔ i ɲɔ la n'i y'a dɔn i jɔlen yɔrɔ kelen i ka kɛli ka gɛlɛn ma i bɛ se k'i tɛgɛ da fɛn dɔ kan fɛn min ka surun i la i b'a kɛ tan voilà i b'a kɛ tan voilà donc i b'a nɔ i b'a kɛ tan voilà n'a kɛli ka gɛlɛn ma i bɛ se k'i tɛgɛ da fɛn dɔ la a tan duurunan min ne bɛ se k'o kɛ i bɛ se k'i jɔ fɛn dɔ kɛrɛfɛ i b'a fɔ kogo n'a ɲɔgɔnna ninnu i bɛ jɔ k'i kɛ tan tɔ k'i kɔsi kogo ma k'a kɛ tan tɔ k'i tɛgɛ fila k'o da kogo la i b'a fɔ an ɲɛ b'a la cogo min na voilà donc i bɛ sen i b'a kuru i b'a foni i b'a kuru i b'a foni i b'a kɛ nin cogoya la voilà i b'a kɛ nin na fɔ seconde 30 a kɔfɛ i b'a kɛ nin fana na voilà fɔ seconde 30 walima i yɛrɛ b'a compter haya min bɛ bɛn i yɛrɛ ma voilà donc n'i sɛgɛnna yɔrɔ min na i b'a dan yɔrɔ la ka n'a jagoya kɛ voilà n'i sɛgɛnna yɔrɔ min na i b'a dan yɔrɔ la nin kɛwale 15 min ni bɔra k'a fɛ yen n'e tora ka nin kɛ i bɛna ye a bɛ kɛ sababu ye ka senkuruba dimi ka camanba k'o bɔ a la o kɔfɛ a bɛ kɛ sababu ye fana senfasaw ani kolotugudaw k'olu sinsin kosɛbɛ ka fasaw k'olu magaya walasa e bɛ se ka i ka diɲɛlatigɛ tagamaw ani ka kow kɛ cogo min na ka sɔrɔ degun m'e sɔrɔ a daminɛ a ka gɛlɛn mais kɔfɛ tagalen ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛna ɲɛ i ma kosɛbɛ a bɛn'i fɛgɛya i fari giriyalen bɛ yen olu bɛ bɔ i kan senkuruba dimi a tannaba dɔ ye bonya ye a kɛli fana a bɛ kɛ sababu ye dɔ bɛ bɔ e bonya na walasa i bɛ se ka poids perdu cogo min na giriya min b'i kan dɔ bɛ se ka b'o la o bɛ kɛ sababu ye fana ka dɔ bɔ senkuruba dimi na ni video in diyara ye i bɛ j'aime ta i bɛ abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la sibiri o sibiri n bɛ video kura kɛ kɛnɛya kan walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na i k'an bɛn o la sibiri natɔ